Aw bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ, aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Isegi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu connais ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodi la sama mone ma fen fara ka wari cili musaka ka wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awi wari soro aka compte bonisi la kadam ne crédit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kani soja magawla ka mago berebere ka koto magawtala mago temindo ka nyeira magawla anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunya silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do jie jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenyu ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunuya Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaliw laboratoire de santé agence de communication
presse écriture, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où que ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An filɛbaw ni an lamɛnbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri su ye nka denmisɛnnin minnu tɛ fɛn caman dɔn olu b'a fɔ ko juma su n'o tɛ bi de ye sibiri su ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Bi su in na an bɛna na kunnafoni minnu di a fanba bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kan min ye jamana kɔkan na o damadɔ bɛna na ye a la nka an bɛ min fɔ sa o ye k'a fɔ AES a dugudenw ka se ka taa ni ka segin ka se ka kɛ o kuma bɛna na k'a la premier ministre ka baara taali kuma bɛ fana k'a la bi fana an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw la fana ɲɔ taara jeni tuguni an ma jaw sɔrɔ fɔlɔ ka bɔ a duguw la nka n'Ala sɔnna ma sini an na jaw yira aw la ale ni kibaruya misɛn wɛrɛ minnu bɛ an yɛrɛ bolo yan an na olu fara a kan. Fala ye su in na sɛbɛnko kuma de bɛ yen papiyeko kuma de bɛ yen dugutaako kuma ni maaw ka bɔ u nɔ na ani ka se k'u bugunatigɛ sɛbɛn dɔn o kuma de bɛ yen. Fala ye anw bɛ se ka ko dɔw kunya anw minnu bɛ yan n'an b'an ka jamanaw kɔnɔ i bɛ Burkina i bɛ Niger i bɛ Mali la n'i bɛ Mali an ka jamanaw kɔnɔ yan e bɛ se ka bɔ yan fo yɔrɔ min ka di i ye fo Segu fo Kucala ni fɛnw arrangement bɛ se ka k'a la papier t'e bolo o bɛ bɛn nka fala ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ta ni papier yɛrɛ t'i bolo i tɛ yen de. Ayi e tɛ yɛrɛ papier tɛ mɔgɔ mɔgɔ la o tɛ yen ko la dɔgɔman ye mun ye ka billet sɔrɔ ka don terrain ni fɛnw kɔnɔ fo papier de ka k'i bolo i ka sara i ka du papier i ka baara papier i ka taa ni ka segin i ka duguta i ka banque i ka assurance i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de dulonnen don i ka papier la. A kɛra carte de séjour ye sa o a kɛra nina ye sa o a kɛra passeport ye sa o a kɛra carte consulaire ye sa o fala ye nin bɛɛ lajɛlen de n'a nafa bɛ tunkarankew bolo jamanaw kan jamana minnu ni visa bɛ Mali ni u ni ɲɔgɔn cɛ hali visa tɛ jamana minnu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ
parce que nanzara jamana foyi tɛ bi visa tɛ min ni farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ yen an farafin dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ visa tɛ an ni ɲɔgɔn jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ sinon n'anw ko an bɛ bɔ yan ka taa Afrique du Sud an bɛ visa ta n'an bɛ taa Guinée équatoriale an bɛ visa ta n'an bɛ taa hali Gabon an bɛ visa ta n'an bɛ taa Addis Abeba an bɛ visa ta nka jamana dɔw bɛ yen olu ni Mali ni ɲɔgɔn hali Afrique du Sud Malien bɛ visa ta donc o ko min bɛ sen na o bɛ sigi sen kan cogo di Malien minnu bɛ kɔ kan olu ka se ka lafiya falaye waati dɔ kɛra yan a kɛra i ko k'i y'olu da k'u kantigɛ de caman de taar'i fili terrain ɲɛ ka t'i fili métro ɲɛ k'i yɛrɛ faga kɔgɔjiw kɔnɔna na ka sababuya kɛ papier a tun tɛ ka sɔrɔ yen sisan fana an dontɔ filɛ kulu min kɔnɔ nin ye ko AES bi u ye lajɛ kɛ u ye fɛɛrɛ sigi k'u bɛna na papier ko sigi sen kelen kan jamana saba in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka jɛ papier kelen na n'o ye passeport ye carte biométrique bɛɛ ka jɛ kelen na falaye jamanaw yɛrɛ bɛ cogo di fɔlɔ carte ko bɛ cogo di u n'u ka cogoyarangew bolo jamana ninnu yɛrɛ bɛ cogo di bi u ka maa minnu bɛ kɔ kan yalama bɛɛ lajɛlen ye papiyew sɔrɔ fɔlɔ i faso yɛrɛ t'a sɔrɔ fɔlɔ yanni AES ta cɛ wa o baaraw bɛ cogo di maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu lafiyalen don o ko la fɔlɔ wa falaye nin ɲininkali bɛ yen hali maliyɛn minnu bɛ kɔnɔna yan yɛrɛ kɛ ni kɔnkuru sera yan bi ni wulila k'i bɛ taa fichier individuel ɲini ha baara don dɛ carte nina tɛ maa min bolo carte d'identité tɛ ka dilan carte biométrique bɛɛ tɛ ka o sɔrɔ minnu ta dilanna dɔw tɛ k'u ta yɔrɔ ye minnu bɛ k'a yɔrɔ ɲini olu tɛ k'a sɔrɔ caman fana dun tonnen don mɔgɔw tɛ ka taa nɔfɛ fana fo ni mɔgɔw mago sera a ma tuma min na olu sɔrɔ ka wuli k'u bɛ taa ɲini falaye ni fɛn ka gɛlɛ bi maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan u tulo bɛ na ni fɛn bɛ bi ni jamana ɲɛmɔgɔ kan ka o ɲɛnabɔ u ye hali n'u ma foyi wɛrɛ kɛ u ye o ye papier ko in ye nka an ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye ko la dɛ falaye an fana ka mɔgɔ caman bɛ kɔ ka si yɛlɛma ka d'u ye dɛ si yɛlɛma ka di an ka mɔgɔw ye dɛ dɔw yɛrɛ n'i y'a da u ma san o san u bɛna dɔ dɛsɛ ka bɔ u si la biométrie dun tɛ sɔn o ma dɛ biométrie tɛ sɔn o ma wa waati o waati i b'a mɛn an ka mɔgɔw de da a lajɛ ni dɔ bɛ se ka bɔ a la an ka wolosɛbɛn falen an ka nin kɛ biométrie min na sigi sen kan falaye o tɛ ɲɛ sɔrɔ o la dɛ ayi o tɛ ɲɛ sɔrɔ o la dɛ degun kɔni bɛ yen bi ala ko tiɲɛ hali minnu bɛ Mali kɔnɔna na degun bɛ yen kɔnkuru tɛmɛnen ninnu na bɛɛ lajɛlen y'a ye min kɛra n ko wagati dɔ la ne tun bɛ polisi ɲɛmɔgɔ dɔw ɲininka n ko aw bɛ ka maaw minɛ ko carte d'identité aw dun tɛ ka carte d'identité yɛrɛ dilan patrouille bɛ kɛ ko carte d'identité tɛ ka dilan falaye aw bɛ mɔgɔw minɛ cogo di ko carte d'identité a kuma ma nɔgɔ bon maliyɛn mun bɛ kɔ kan bi n'i ye a jɔ kɛmɛ kɛmɛ saradala falaye papier bɛ sɔrɔ min bolo bi ko a lafiyalen 50 y'a cayalen kɛmɛ kɛmɛ saradala an ka fana minnu bɛ faso ka baara la n'o ye fonctionnaire an k'olu sen bɔ a la han minnu bɛ dugu dɔw kɔnɔna na an k'olu fana sen bɔ a la caman fana bɛ faransi ninnu na olu fana tɛ mais dɔw bɛ yen wa min yɛrɛ ka jugu u bɛ se sisan k'a fɔ sisan ko papier bɛ Bamako yan e bɛ taa fɔ Afrique du Sud ɲɔgɔn na k'e ka wuli ka bɔ yan kuma tɛ mɔgɔ minnu bɛ États-Unis a baara ka gɛlɛn dɛ maliyɛnw sɛgɛnnen don papier ko in na maliyɛnw sɛgɛnnen don sɛbɛnko in na maliyɛnw sɛgɛnnen don carte d'identité ko la maliyɛnw sɛgɛnnen don carte nina ko la maliyɛnw sɛgɛnnen don biométrie min yɛrɛ sigilen don ko la nka maliyɛn caman fana bɛ falaye o fana ma wuli ka taa ka papiyew nɔfɛ dɛ papiyew tonnen don fana mairie ni yɔrɔw la dɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ ne bɛ to ka nin de fɔ yan maa minnu bɛ yen n'olu m'a sɔrɔ olu b'u ɲɛsin jɔnni ma maa minnu bɛ yen ne taara sisan ne tɔgɔ ye Kasim ne ka papiye bɔra ne taara sɔrɔ o y'a kɛ Hasim ye o bɛ latilen cogo di o n'a ɲɔgɔnna dɔw fana bɛ yen walima i yɛrɛ ye min d'u ma k'u k'i ka fɛn min lakɔlɔsi o fana b'a la nka falaye fɛn kelen bɛ yen bi ɲɛmɔgɔw k'o dɔn o ye k'a fɔ maa caman tun ɲɛna ko majɛ minnu kɛra u ka carte nina la
ko o bɛna corriger biométrie la o min ma corriger o kɔrɔ ka mɔgɔw fana fujini ka ɲɛsin biométrie fana tali ma dɛ caman de bɛ yen olu tun bolo u taara u welela u wulila k'u jɔ u taara aran jɔ su ni tile sɛbɛn minnu kan ka falen fɛn minnu kan ka falen a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna nka min ye papier min bɔra n'o ye biométrie kura in ye an'u ka majɛw bɔra an'u tɔgɔ jɛngɛnenw bɔra an'u jamu yɛlɛmanenw bɔra an'u ka somɔgɔw a ka ca fala ne tun ye ekɔliden ye bi bi na n bi baara la non n ka biométrie ka kɔni étudiant kan ka bɔ n tɔgɔ kɛrɛfɛ sa dɛ waati min na ne tun ye npogotiginin ye a tun bɛ fɔ o ma ko mademoiselle n kɛra madame ye fo n yɛrɛ fana ye baaranin sɔrɔ n ye gestionnaire ye a t'o sɛbɛn da ka ten sa o n'a ɲɔgɔnnaw ani minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kungo ko olu tɛ nina yɛrɛ fɛ u tun bɛ taa carte d'identité dilan sabula u tɔgɔ jɛngɛnen don u jamu jɛngɛnen don o majɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o ma corriger u ma tilen o fana ye mɔgɔw tɔ funu ka se sɛbɛn ninnu ma fala ye komi an taatɔ don AES ta la su in na n y'a ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la général d'armée Asimi a ye Mali jamana minisiri min b'an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw kɔnɔ lakana sabati n'o ye Dawudi ye Nigerkaw ka Tumba ani Burukinakaw ka Sana u saba a y'u bisimila sabula u bɛ ɲɔgɔn yala an fɛ yan ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ AES jamanaw olu kan ka bugunatigɛ sɛbɛn jumɛn dilan u ka jamanadenw ye yani janvier kalo nata in cɛ Niger minisiri n'o ye Tumba ye ale ko k'ulu ye baara min kɛ fala ye k'u nana ka na o de yira jamanakuntigi la sabula bi Bamakɔ kɔnɔna yan u ye sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ maa ma falen dɔw tun nana Bamakɔ kɔnɔna n'an b'a fɔ o ma ko experts olu tun ye baara dɔ kɛ Bamakɔ yan ka o bila u ɲɛ bi sa min ye novembre kalo tile 22 ye ni minisiri saba ni o ye Burukinakaw ka minisiri ye Mali minisiri ale ni Niger minisiri u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan lajɛ la lajɛ min senfɛ maa ma falenw ye baara min kɛ octobre kalo tile 2 a n'a tile 3 Bamakɔ kɔnɔna yan ka ɲɔgɔn ye kɛ o kan o bɛ se ka kɛ sɛbɛnw ye cogo min maaw bɛ dugutaga kɛ n'o ye cogo di passeport bɛ kɛ n'o ye cogo di carte d'identité nationale bɛ kɛ n'o ye cogo di yaasa maanifin n'u ka taa ni ka segin n'u bololaminɛw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo di u tun y'o baara kɛ tile 3 kɔnɔna na baara in bannen minisiri Dawud bi sɔgɔmada in na ale tun bɛ ko in ɲɛbɔ yɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana saba in ye n'o ye AES jamanaw ye u kɔni bɛɛ lajɛlen jɛra tuguni ka na koyi Mohamed Tumba ale ka laselila bi Kulubakaw fɛ yen a ko k'u bɛra min ka fala ye a lamɛn ka ɲɛ dɛ an ye min mɛn ORTM sanfɛ ko ni Ala sɔnna a ma ko Burukina ye carte passeport biométrique min dilan k'o bɛna na kɛ AES ta ye AES jamanaw k'o bɛna na k'u ka passeport ye carte biométrique min bɛ Mali la o bɛna na kɛ AES fana bɛɛ lajɛlen ka carte biométrique ye nka sa ka se k'a lawaleya k'a latɛmɛ k'a latimɛ o bɛna yira jamanakuntigiw la olu k'u ta n'u bila fɔ o la don nataw la nɛgɛtigɛyɔrɔ ye fanda ye baara min bɛ sen na bugunatigɛ kura in dilanni ko ta nasira la u ko k'u ye jateminɛ caman kɛ u ye fɛɛrɛ caman kɛ nka fala ye waati de koronnen don sabula janvier kalo nata tile 28 o kan ka kɛ anw ni CEDEAO ka baw faralen ye n'o kɛra maa 800 CEDEAO jamanaw la olu de dulonnen bɛ to papier t'u bolo AES jamanaw la sa kɛ minnu bɛ diɲɛ fɛ ne m'a fɛ yen na n ko n dɔgɔkɛ dɔ muso kan ka na congé la ka bɔ Espagne n k'a ko ale nana passeport ta Mali passeport ta ko ala ma mɛn nka ko février de muso bɛ segin n k'a kana ci ala kana ci a k'a to yen ni gogoro nana don muso bɛ baara min na hinɛ t'olu fɛ yen koyi fala ye hinɛ tɛ yen ma ka WhatsApp ta an na video k'a n'an ye n'a bɛ fɛ ka denmisɛnninw ye n b'u bɛɛ fala ye nka ma ala kana ci parce que n'a nana bala ya se foyi tɛ ne ye olu ye Mali passeport ta octobre k'u labɛn k'u bɛna congé la u bɛna décembre n'u nana décembre olu bɛ segin février muso bɛ taa baara daminɛ mars
anw ka gɛrɛndɛ in ye janvier papier ma sigi sen kelen kan n'ale nana yan a kelen tɛ o mɔgɔ baden de bɛ k'o jateminɛw kɛ bi c'est pour te dire ɲɔgɔnye min filɛ nin n'a kɛra Bamako u kan k'a teliya de parce que ko Asimi k'u ma ko ale bɛ fɛ min ka kɛ ale b'a da yira jamanakuntigiw la joona joona yaasa sɛbɛn ninnu u baaraw ka se ka daminɛ min ye bɛɛ bɛ se ka papier ninnu sɔrɔ cogo min na joona nka Falaye u k'u hakili to an ka jamanadenw minnu bɛ tunga la u k'u hakili t'u la dɛ Maliyɛn min bɛ tunga la u sɛgɛnnen don dɛ Mali papier Falaye n'i taara consulat la a bɛ k'e ɲɛna k'e yɛrɛ tɛ Maliyɛn ye o i bɛ wari de bɔ fo k'i sɛgɛn wa papier sɔrɔtɔ i fɛ fana non maɲumanko sugu bɛɛ don e k'a jateminɛ e bɛ fo sisan fo dugu janba dɔ la Segu ɲɔgɔnna ou bien Moti ɲɔgɔnna e kana Bamako yan ka na papier nɔfɛ k'i ka tila ka segin o don dugusajɛ i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la tubabu dun fɛ yen fɛn bɛɛ ko an tun bɛ janajakɛyɔrɔ la karisa ka den wuli o tɛ f'olu fɛ yen o olu ka sira paga to o la m'a f'i ɲɛna k'anw ka tagali dɔ senfɛ an ka artiste dɔw y'u da ka sunɔgɔ ko non ko n'i y'a ye u bɛ ka nin kɛ k'u tɛ Mali yɛrɛ de bonya o ko sinon k'olu ye faveur k'an ye k'an ka na 8 heures ko minnu nana 8 heures olu bɛ visa d'olu de ma mɔgɔ minnu bɛ sunɔgɔ la ko an k'olu to yen ko olu t'u yɛrɛ bonya o tɛ jamana fana bonya o de ye olu ka mentalité c'est à dire olu bolo n'i tɛ se ka heure bonya i kungo la c'est que i t'i yɛrɛ bonya fɔlɔ i b'a jamana yɛrɛ fana bonya quoi donc nin degun b'an ka mɔgɔw kan ne bolo ministre min bɛ nin ko ninnu kunna a ka bɔ sini a ka kuma bamanankan na a ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw k'a faamuya degun min bɛ mɔgɔw kan baara ninnu bɛna kɛ cogo di a bɛ se ka sɔrɔ cogo di papier ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min Falaye a k'a fɔ sɛbɛnko ka gɛlɛn dɛ walayi sɛbɛnko ka gɛlɛn i t'a dɔn fo ni ko y'i sɔrɔ san 2011 an tun bɛ diɲɛ fɛ yaala la ne bɔra Afrique du Sud kana tɛmɛ Malabo fɛ u tulo bɛ n na Maliyɛn minnu bɛ yen u tulo bɛ n na n yɛrɛ b'u fo k'u waleɲuman dɔn olu de ye ne sauvé ne ka passeport de banna visa t'a kɔnɔ ni o t'i bolo i t'o don Guinée équatoriale Falaye ne ye tile 4 si aéroport la Guinée équatoriale sɔrɔdasiw ko polisiw ma sɔn Maliyɛnw de wulila k'u jɔ fo ne ka se ka don dugu kɔnɔ ka sigi ka papier dɔ ɲini pour que k'an bila ka na Benin ne taara Cameroun de Douala yen ni Malabo cɛ o ye miniti 26 de avion na ne avion ta ka taa ye de ka sɔrɔ ka taga ka avion ta ye ka sɔrɔ ka na Benin ka sɔrɔ ka na Mali la n ko et puis yen kuruntigiw bɛ na n'u y'i sɔrɔ a bɛ kɛ yen nɔ ko ka bɔ Cameroun ka na Malabo k'o tɛ u bɛ mugu ci mɔgɔw la de wa b'i minɛ k'i bila fɛn kɔnɔ i ko wulu an farafin damaw an bɛ nin kɛ ɲɔgɔn na hali Gabɔnkaw fɛ yen k'a fɔ ko non ko komi e ye farafinde ye n bɛ transit la n bɛ taa ci dɔ n'u y'i minɛ a bɛ k'i ɲɛna ko farafin dugu tɛ Falaye ni an ka jamanadenw bɛ nin bɛɛ de girin ni nin fɛn bɛɛ lajɛlen ni nin degun de la ka kɔlɔbɛ kɛ ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ tiɲɛ don AES jamanaw bɛna fara ɲɔgɔn kan minisiri Dawudu an b'a dɔn an b'a baara kɛ cogo dɔn a ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ sɛbɛnko tɛ tulonkɛ ko ye Maliyɛnw ni kan ko de don ani jamanaw bɛna bolo don ɲɔgɔn ma Maliyɛnw yɛrɛ sɔnna AES ko ma u sɔnna a baara ma jamanakuntigi ye fɛn minnu fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnamaw don nka a ka ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamu a ka lakali mɔgɔw k'a faamu sɔnɔgɔya min bɛ se ka kɛ u k'olu sigi sen kan a kana kɛ an ka biométrie ɲɔgɔnna ye pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ zen fɛn minnu fɔra ko k'olu corriger olu majɛw ka bɔ a la mɔgɔw ka papier ɲɛnamaw sɔrɔ je le répète baara b'i bolo dɛ on t'a accueilli avec un problème brillant papier ko tɛ ko den ye dɛ n'i bɛ yan ne bɛ se ka n kolonkolon Mali dugu bɛɛ la n tɛ papier kelen ta nka n ka n kun da aéroport kan n bɛ tigɛ n ka Kasimiya la yen de olu bɛ se k'i bila i ka taa nka n'i sera dugu wɛrɛw la i b'a dɔn ko min bɛ sen n'a ye Falaye i bɛ jigin Addis aéroport la coyi polisiw b'i ta k'i ka passeport lajɛ ni visa t'a kɔnɔ u bɛ taa n'i ye Woni na i bɛ taa $20 sara olu bɛ ka visa di olu kɔni problème tulu olu ka a compliqué len tɛ ye dɛ i b'a ta aéroport la ye
malien minnu bɛ voyage la o tulo b'an na o b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na donc an ka ɲɛmɔgɔw ni nin koba sugu bɛ yen ni nin baaraba sugu b'aw bolo discours ninnu ye tiɲɛ ye ɲɛfɔli ninnu fɛn ninnu ye tiɲɛ ye a ye bɔ a k'an ka jamanadenw kunnafoni a ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna maliyɛnw caman de bɛ yen u bɛ degun kɔnɔna na hali dɔw tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma walayi mais denmisɛnnin baden de dɔw tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma Espagne mais caman de dɔw u bɛ Brésil bi u sirannen yɛrɛ don u bɛ minnu bolo foro kɔnɔ baara la u kana problème sɔrɔ k'a sɔrɔ o jamana ninnu filɛ nin visa ko ta an n'olu cɛ olu b'an bɛɛ jate k'an bɛɛ ye kelen ye donc an k'a lajɛ an ka papier ko in an k'a ta sɛbɛ la a ka dilan ka ɲɛ a kana kɛ haraba haraba ni fɛn na u ka temps yɛrɛ de ta mɔgɔw ka fɛn wasalen sɔrɔ min bɛ se ka mɛn min bɛ ɲɛ u bolo min bɛ se ka sinsin min bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ diya a ka kɛ o ye donc fala ye nin de ye su in na an ka dakuruɲɛ fɔlɔ ye papier ko in i b'a ye sisan n'an ye téléphone bila i bɛ maliyɛnw ye kɔ kan sisan u bɛ ɲininkaliw daminɛ wa ne ka téléphone ye ne salen ye o ne ti la papier ko non a ma nɔgɔn dɛ kɛba ninnu olu bɛ yan olu ti ko kalama a ko la fɔlɔ olu lafiyalen don olu ti taa dugu la maa t'u ci fila yɛrɛ ti nɔnɔ feere kosɛbɛ tuguni sapu dɔrɔn a banna pula ɲamata gasi ko fila ti sɔn gasi ma nka anw ka kɛba ninnu foyi t'olu bolo ni gasi tɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma wa n tora la bi jaba siribe t'a la han jaba t'a la tonton aluso t'a la kɛba n'a ɲɔgɔnkow don donc minisiriw u ye nin lajɛ de kɛ bamakɔ yan fala ye an kɔni ye farankan dɔw k'a la ka bilasirali dɔw kɛ u ye parce que ni papier ko kuma fɔra dɔrɔn maliyɛnw tɔnsi bɛ wuli ka jɔ biométrie mɔgɔw ma sɔn a la kun min na o ye k'a fɔ u tun bɛ fɛ falen mun ka kɛ correction minnu ka kɛ a tirela cogo min degun kelen bɛ u ka ni n'a kan a tirela o cogo kelen na ka d'u ma o de la mɔgɔ caman n'u ɲininka e tɛ ka carte ko non ko minnu taara ta ko u ka fɛnw ma corriger bon mais o bɛɛ la a ye taa ka papier ta voilà a ye taa ta a bɛ mago ɲɛ aw ye a bɛ se ka baara kɛ a bɛ se ka fɛnw kɛ n'a ye mɔgɔw b'a a dɔw faamu nka dugutaga ko nin de la sa n dugutaga siraw kan o de kɔni ye ko gɛlɛn ye fala ye kuluba faama sigiyɔrɔ la bi tuguni Asimi min ye UEMOA maaw ye olu ka douanelakaw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ la an fɛ yan min ye bi juma in na sa jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale y'u bisimila kuluba faama sigiyɔrɔ la UEMOA douaniers ko sa min ye jamanaw cɛw ye olu dancɛw bɛ se ka lakana cogo min na ka kɛ baarakɛla ɲuman ye min ye baaraw kun cɛlen sa o ni Asimi kɛlen ka ɲɔgɔn ye Aluseni Sanu ale yɛrɛ dar'u kan ka taa n'u ye min ye Michel Sabadogo ye sa na ale ye UEMOA commissaire ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni nana sugubulon min bɛ yen bi n'o bɛ UEMOA kɔnɔna na n'o ye jamana 8 ye a y'o kuma fɔ bonyamasegin ni taasi ni miiribila kɛra ka ɲɛsin Sumala Sise ma ale min ye san 10 kɛ UEMOA ɲɛmaaya la n'a sera ka baarabaw sigi sen kan baara minnu n'olu tɔnɔ bɛ ka don jamana ninnu fɛ bi min ye Asimi ye a y'u fo u ka baara kɛcogo ɲuman na nka a y'a ɲini u fɛ sa tiɲɛ don UEMOA bɛ yen u k'a bila u kunna ko AES fana nana han AES ale y'o jamanakuntigi nin waati in na sɔrɔ boson siraw fɛ fana olu bɛna hakilila jagabaw kɛ u ka fɛɛrɛw ka se ka olu sigi sen kan u ka jɛrɛ 12 min kɛlen filɛ nin n'o ye Bamakɔ ta ka n'a kɛ yan o diyara ale ye kosɛbɛ a b'u fo o la nka u k'a dɔn k'a fɔ min ye jamana ninnu ye u sɔrɔw kɛcogo u baaraw kɛcogo douaniw ka jɔyɔrɔba bɛ a la min ye douane yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o inspecteur général la Amadu Konata a y'o fo sabula diɲɛ seleke naani ka douane bolofara min bɛ anw fɛ yan farafinna fan fɛ o ɲɛmaa danganya bɛ ale bolo nin waati in na baara minnu bɛ ka kɛ douanelakaw fɛ yaasa sɔrɔ ka se ka fɛ ji dara nin bɛɛ lajɛlen sɛnɛ kan Asimi kɔni y'a ɲini u fɛ u lakulu ni fɛnw kan ka kɛ u ka wulikajɔ kan ka ɲɛsin min ma o ye sɔrɔw ka sinsin yaasa yiriwali baaraw olu ka se ka kɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ gouvernement kura ale sigira parti politique ani tɔnjɛkulu ni musojɛkulu olu dɔw y'u kumakan di studio tamani maaw ma fala ye min ye parti politique ye a dɔw ko ko olu kɔni bɛ min fɛ sisan sa an ka taa kalata la musow olu y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na ko olu ɲɛ bɛ min na ko de ye k'a fɔ sa ko musojɛkulu minnu bɛ yen n'o ye musow ka hakɛ min ye n'o a bɛ fɔ ma ko kota ko in kɔni ko ka o lajɛ ji ɲɛma jɔlen na
muso olu y'o laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko o ka lajɛ ko sabula zena gouvernement na olu y'a ye k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ muso 5 de bɛ a la min ye kodɛm maaw ye olu ko sa ko yɛlɛma minnu bɛ ka kɛ nin ye min ye gouvernement ye a k'a jija yɛlɛma ka kɛ politique ko bɛ se ka na ɲɛ cogo di u k'u teliya fana min ye gouvernement ye a ka se ka baara kɛ baara min taa n'an ye kalata la joona sabula olu bolo bi furancɛla fanga dɔ kɛra a la ten a ka se ka taa sa min ye an ka taa kalata la Alassane Aba min ye kodɛm parti secrétaire général ye ale ko k'u k'u ɲɛsin ko ma baara min bi n'o bɛ se ka ko teliya ka se ka bɔ nin degun ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na joona ale bolo o ye kalata ye min ye jamana yɛrɛ taabolo ni a kɛcogo bɛɛ lajɛlen ye caman fana bɛ yen olu fana y'a yira sa k'a fɔ i n'a fɔ docteur Sumare ale kɔni ka laɲini bɛ tali kɛ mun na u k'a to maaw ka se ka kuma maaw ka se k'u hakilinaw di min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u ka sigi min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na parti politique ni gouvernement bɛ se ka sigi cogo min na ka kuma docteur Sumare n'ale parti Alliance des forces démocratiques AFD a ko ko olu fana bolo élection k'an ka taa o la koyi k'o de kan ka kɛ furancɛla fanga a ka taabolo ye bi ko olu kɔni b'a ɲini u fɛ sa u bɛ fɛn o fɛn kɛ yaasa ka taa élection fan fɛ u k'o fana sinsin k'o sigi sen kelen kan yaasa baara minnu ɲininen o bɛ kɛ musolakaw olu ko gouvernement min sigira k'a ma bɛn olu ma han ne y'a fɔ n ko musow ka wuli k'u jɔ u ka jɔyɔrɔ ɲini olu ko k'a ta k'a d'u ma ne kɔni n'u tɛ bɛn u ka kota ko in na dɛ u ko muso dɔgɔyara ko muso 5 muso yɛrɛ b'a kɔnɔ 2 tun ye wasakɛ o Falaye an bɛ ɲɔgɔn dɔn ko n ko Mali de don ɲɛ bɛ nin ko ninnu na hali tubabu muso minnu b'a f'i ɲɛna ko kota u tɛ sɔn a ka d'u ma dɛ u bɛ taa u ni cɛw b'a ta kɔfasa ɲɛfasa de Alban min y'a wane a tɛ ta ka di dɛ a b'a cɛsiri de a b'a ɲini ni i ye denmisɛnninw bila kilasi kɔnɔ e bɛ taa fɔ dɔ ma ko ye musomanin k'a y'o la passe wa musomaninw yɛrɛ tɛ ka danni kɛ san laban in na jɔnni ye olu de tɛ premier nationaliw ye a musow kan ka baara de kɛ u ni min ka kan u wɔsi la u k'o sɔrɔ o de b'u nafa nka k'a ta k'a d'aw ma ko parce que k'aw ye muso ye o cɛ man ɲi dɛ ne bolo u k'u cɛsiri kota ko ninnu vraiment ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne kelen fɛla ko tɛ han ne ko ne de ma maa wɛrɛ fɔ dɛ a bɛ se ka ka di e ni keba ye non siranya ko tɛ o hakilina jira de don ma maa fa neni ma maa ba neni n ko de n k'a man di ne de ye u ko muso 5 ka dɔgɔ ko min ye gouvernement na ko mɔgɔ 7 donna a la ko olu ye muso 2 tora a nɔ na n'o ye Madina ni Asa Bajalo ye muso 3 ko o bɔra muso 3 wɛrɛ donna ko muso kɛra 5 ye olu tun bolo muso tun bɛ daminɛ o gouvernement dun fana dɔ bɔra a fana na n k'a kɛra 28 ye donc sisan maliyɛn minnu bɛ sigilen don sa olu kɔni ko k'u bɛ laɲini min kɛ gouvernement min filɛ an kunna nin ye a k'a jija a k'a ɲɛsin baaraw ma maliyɛnw mago bɛ mun na fɔlɔ o ye lakana ka sabati an ka jamana Segu bolo Ɲɔnɔn bolo Masina bolo ka taa se Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna ma maaw n'u bolominɛnw ka se ka lakana ye olu bolo kalata ko o tɛ se ka na fiyewu fo min ye courant ye o fana ka sɔrɔ kalanw ka sinsin yɔrɔw ka sigi sen kelen kan maaw ka basigi kalata k'o bɛ se ka na ni maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ni jamana basigira k'a dɔn k'a fɔ ko kow bɛ senna tuma min ko olu bolo ko o bɛ se ka kɛ min ye Ansongo ye Baɲangara ni Kajolo ni Yoroso o kɔnɔna maaw y'a jira k'a fɔ gouvernement kura a k'a ɲɛsin lakana baara ma o de ka gɛlɛn olu ma maaw n'u bolominɛnw k'olu lakana kuranko ka o lajɛ ka kalansow sinsin ka dunkafa sabati n'o bɔra ye tuma min politiki ko o na se ka gɛrɛ ko n'o tɛ nin waati in na wa olu yɛrɛ ɲɛ t'a la da maa min bɛ se ka taa foli ma ko ka kala ta o olu ayi n'i ye min bɛ kala ta i sigilen don i ka dugu de la duguden bɛɛ bɛ ka minɛn cɛ ka tunga magɛ e bɛ taa kala ta ko kuma jumɛn fɔ olu ɲɛna ye i b'a to olu de ka ba sigi fɔlɔ minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu ka na lakana ka se ka sabati baara ka se ka sigi sen kelen kan bangasikaw olu y'o fɔ bangasi yɛrɛ kɔnɔna na bi dugujukɔrɔmugu o ye kamalen dɔ fa min ye a tun bɛ a ka moto de sanfɛ ale kɔni dugudenw ka kibaruya la sa ko waleya in kɛra kunungo nɛgɛ kanɲɛ 10 waati dugu min bɛ yen sa n'o ye Jalasagu ye ale ni Wandiana o ni ɲɔgɔn cɛ
bankas marabolo kɔnɔna na dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kamalen kɔni a kun taatɔ don foro de la min ye ɲɔtigɛ waati o de selen don ale kɔni nana yɛrɛ dugujukɔrɔmugu ka sa a yɛrɛ hakili kun t'a la tuma min o y'ale yari ka taa fili dugudenw kɔni nana a su ta ka taa n'a ye nin waati na ko armée yɛrɛ fana bɛ wuli ka jɔ ba la Baɲangara n'a marabolo la surɔ fala ye ko min ye Bamanjɔlen jugawale kɛbaaw ka dagayɔrɔ belebele dɔ ye armée a ye yen bɛɛ lajɛlen nɔɔni wulikajɔw bɛ senna fana u y'a ɲini dugudenw fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko bi baara min bɛ senna ale ni kuma caman tɛ bɛn k'a fɔ ko ne ye nin ye n tɛ nin ye u k'o to yen fɔlɔ armée yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛn minnu sigi sen kan olu bɛ se ka kɛ cogo min na baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye armée ale b'o la Baɲangara ale marabolo kɔnɔna na o wulikajɔw bɛ senna nka o bɛɛ n'a ta maa kati gɛlɛn kelen kelenw u ye mun don dugujukɔrɔmuguw la o de bɛ ka maaw fa nin waati in na n'o tɛ armée a kɛlen don k'a bila fila ni dɛbɛ la nin waati in na Baɲangara ale masuruna na général Keba Sangare ale tun bɛ Tumutukaw fɛ yen taama na taama in bɛ tali kɛ mun na ka taa galabukura ni nikura fiyɛ sɔrɔ a suw la minnu bɛ kalansenw na u k'u labɛn sabula AES ale force conjointe sigili baaraw bɛ sen na min ye général ye a ko k'a nana ka na ɲɛmaaw ka kuma de lase u ma u k'a dɔn bi k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don u la diɲɛ bɛɛ ɲɛ jɔlen don Mali la sabula AES ale nungun bɛ Mali bolo an ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye ale de ye a ɲɛmaaba ye Mali tɛna se ka to kɔ o sɔrɔdasi ko la cɛden minnu bɛ kalan na minnu tɛ kalan na minnu bɛ yen n'olu bɛ kan kɔnɔnaw la u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko armée ale de ye ko in bɛɛ han k'u labɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko baarabaw o bɛna na daminɛ sɔɔni Keba a y'o fɔ o yɔrɔ min na a donna kan fana kɔnɔna na ka duguw bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye kabilatigiw ye a n'olu fana masalala ka sɔrɔ ka na sa min ye kan kɔnɔna na sɔrɔdasiw min bɛ min fɛ o k'o fɔ k'a sɔrɔ i ma siran tiɲɛ yaasa baara ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na baganmarala minnu bɛ Yoroso mara la kalan kɛra olu kunna sa o baganmarala 40 yaasa cogo min na u bɛ se ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan cogo min ye Yoroso Kucala marabolo la sa o baganmaralaw olu kɔni o kalan in kuncɛ kalan in sigira sen kan sa yaasa ka dɔ fara u ka dɔntaw kan dɔnta min bɛna n'a to sa min ye baganmara bɛ se ka yiriwa u bolo cogo min na yiriwali fana bɛ se ka kɛ cogo min na sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na min ye bagan yɛrɛ ye a golo ka taa se baw ma ka taa se sɛw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛcogo sa o ɲɛfɔra u ye kalansen senfɛ sa fɛɛrɛ kuraw yiral'u la u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min na don nataw la min ye baganw ka furakɛli ko ye baganw ka dumuni ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra ɲɛfɔraw ɲɛna ONG sugu yiriwa ale ni USAID de ye tile 3 baara in kɔkɔrɔma don kɛnɛ kura sigira Gawokaw fɛ yen Falaye baganw bɛ se ka feere yɔrɔ min na k'a sɔrɔ a tɛ dugu kɔnɔna ye kɛnɛ belebele ko u y'o labɛn Gawo kɔnɔna na nin kalo in tile 21 yaasa bagan sugu o bɛ se ka taa sigi yen cogo min maa minnu bɛ sanni feere kɛ sa olu ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen merilakaw olu de ye kɛnɛ fɛrɛlen ninnu kɛ ko sabula nin waati in na dugu kɔnɔnaw olu tɛ se ka kɛ bagan mara yɔrɔ ye fɔlɔ Gawo tun ma bonya ten nka Gawo kɛra duguba ye bi fo ka taa ni baganw ye kɔ kan lakana o bɛ se ka sabati yen cogo min duguden minnu bɛ yen olu fana bɛ se ka lafiya cogo min na min ye bagan maralaw ni bagan feerelaw ni bagan baarafɛnla fɛn fɛn bɛ yen Gawo kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen y'u ka bɛnkan di o la sa mairie kɔni ye kɛnɛ fɛrɛlen di kɛnɛ min ne yɛrɛ bɛna taa n ka Bugutufa turu ye ni Keba bɛ taa ye an bɛ taa lɔri di feere ye ani Keba ne yɛrɛ ɲinan ko misi t'e bolo e yɛrɛ ni ne bɛɛ ye kelen ye an tɛ Jalo Kucala wele a ka misi 2 d'a ma an ka taa an fasa fili Gawo n'u ye ɲɔgɔn gosi sisan n'a den cayara an tɛna a ka misi sigi a ma k'an ta feere o don Jalo Kucala k'an b'a fo baara min tun bɛ sen na UNICEF tɔgɔ la Gawokaw fɛ yen o baara fana kun cɛra baara in tun bɛ tali kɛ mun na o ye sa min ye Gawokaw fɛ yen UNICEF yɛrɛ bolofara min bɛ yen ale tun y'a yira sa k'a fɔ ko ka kimɛli ka kɛ ka kɛ mun na UNICEF ye baara minnu boloda san kɔnɔna na fɛla minnu bɛ se ka kɛ yɛlɛma minnu bɛ se ka kɛ denmisɛnninw dɛmɛniko b'a la sigida maaw maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu kan nin waati in na olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ cogo min na tile 3 baara in ale kuncɛli la sa UNICEF kan ka baara kura minnu boloda Gawo kɔnɔna na a ka bolofara fɛ u y'o dantigɛliw kɛ ɲɔgɔn ye ka kimɛliw kɛ musow baadɛbɛ dasili n'a bɛ fɔ ma ko violence basée sur le genre Gawokaw fana fɛ yen église mɔgɔw n'o ye église norvégienne AIN ye ale ye kalansen minnu sigi sen kan o baara fana kun cɛra ye baara in kɔni kɛ kun ye sa musow baadɛbɛ fala n ko bɛ ɲinɛ ko u b'an dasi u b'an dasi dɛ u b'an dasi a ti ko an n'an ka kule yɛrɛ n'u ko ko genre u k'u hakili to cɛw fana na dɛ cɛ dɔw fana sɛgɛnnen don musow bolo dɛ Gawo ni Kidal
menaka ulu koni yira ni kene ngasa minye bañmangatombe no noradi noral generali ale musaka bo yasa nin kalan me se ka tugo mina famiyali be se ka do ala tugo mina basigi ni lafiya o konnana yasa minye ubina na bara munun buloda ni bara munun bulodara yasa olu bela jele be se ka tugo mina muso ka famiyali ke ala falai ni me dan sigi anga kunafoni telma onanga yano che amba yira mogola ka foko balo jeni ngoni obe segu marabulu fancamana jado chirama ama segu bela jele labo nala sonama sini midi wati ni alama kowereke anana kana olu faranywanga shuina koni anga kunfoni kumba kunye minye oye papier koyi amba nyini nyema ufe papier koyi ukala je